fo aka boli folo tiende do aya nyashi Malila ma e fanga ta mamme kosobe ayre sira ya ate air flan yabo amelo na sila air flan ni ando Koulouba di ani ikado Mali chama che Fanga Niemaw no e Assimi Goita ani oduna ani obenyoye la kuna fundila o ani anafemo to an bebe konola nga an sera ka kuma mun soro o de ka fo u ka kuma bina boli mun ka ni air flying konola walma air killing anitla o de bamanchi kremi na kenno ka Mali ani Burkina fanga ku nyakor sebi yala una se ku tiga di nyoma chogodi kaseka ni bamanchi ya wali nuka funsiri odana ko kuma kanka boli oka no o temena ka boye mu timanche fanga ere o lawala ko nyuma parce que amba donc fo mu Mali ni Burkina a bebe la halakil na ni wakati na ko sa timanche fanga o de be wa akaka afanga fla Niemaw ko kuma nyon fe mu se ka fere mun soro mu na timanche fanga mi na de jamana fla kona abseka lawala chugo mina kata bo ikado kala fiduka mun leke kwa jamana don lu hakina tai an kon sera ka kuma bakuruba flam soro kuma kuma muka oye ode ame konolla ode kuma la abiseka ke nu bora mu ye Ibrahim Traore Kapiteni Ibrahim Traore na le Burkina jamana Niemaw Kura na bora alini Assimi Goita wi mu fono akaka ubi abiseka ke abuna uda kuna funna loka no kera no wa na tawla an no fana dam ko loka ambe oro de la sisa